TV Anwar filɛbagaw a bisimila a ka bi don kibaru kɔnɔ ni ye an ka bakurubaw ye. Biya don filanan ye min baaraw cayara kosɛbɛ communauté musulmane de Sufi di Mali karamɔgɔba El Hadj Cheikh Sufi Bilal bolo Mali sigida la min tɔgɔ ye ko Moptikaw fɛ an bɛna segin ni kunnafoni kan journal in kɔnɔna na. Maa kelen ale fagara maa saba olu joginna dantɛmɛ wale tigilamɔgɔw fɛ u ka mafali min ni u ye o baara kɛ kunu Egypte yɛrɛ faaba kɔnɔna na. Guyanikaw fɛ yen jamanadenw kɔni u nisɔgoyalen don kosɛbɛ kabini kunu u bɛ damakasiw la u bɛ ka ɲɛfɔliw caman kɛ u ka damakasiw la nka min ye Faransikaw ka marabolo ɲɛmɔgɔw ye u ye maaw ci. Biya don filanan ye communauté musulmane de Sufi di Mali guide spirituel El Hadj Cheikh Sufi Bilal Diallo a bɛ Moptikaw fɛ an bɛ waati min na n'a fɔ bi baaraw olu cayara kosɛbɛ ani wulikajɔw an bɛ na ni kunnafoni ma an ka don kibaru kɔnɔna na. Ka sanga ni Mopti Mawludu ye n'o ye Cheikh Sufi Bilal Diallo ka kalanden mun sigilen bɛ Mopti mara la. Mars kalo tile 24 baara mun kɛra Cheikh Sufi Bilal Diallo ale bisimila Mopti gouverneur fɛ na ye kɛɲɛ 10 ale tɛmɛnen ni sanga 20 ye a kɛnɛ kan kumaw dira u kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kumana min na o de ye Mali kɔnɔ bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka sabati cogoya min Mopti président n'o ye SMS président fo ka taa se gouverneur ani Cheikh Sufi Bilal Diallo olu bɛɛ lajɛlen kumana nin sansi in de kɔnɔna na a ɲɔgɔn ye olu kuncɛra ni fatiha ye Mopti gouverneur kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ Mopti kaw fɛ hali bi Cheikh Sufi Bilal Diallo a ye Mopti funɛŋɛnu n'o ye la jeunesse de Mopti a y'u bisimila u ye ɲɔgɔn ye kɛ o ɲɔgɔn ye ninnu fana min kɛra a kɔnɔ o de ye bɛn basigi ani kɛlɛya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛnninw ka se k'u cɛsiri cogoya min bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka sabati o hukumu kɔnɔna na an y'an ka micro tɛngu Mopti funɛŋɛnuw dɔ la an ka olu o lamɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin sigi bɛ ko min kan ni ye laadala ko ye san o san n'an ka saki bɔra Bamakɔ ka na a bɛ jeunesse rencontre a bɛ hakilina jagabɔ k'u kan n'o bɛ tali kɛ bɛn kɛlɛya ani basigi sira la dugu in na yan nɔ ani bolodi ɲɔgɔn ma min b'a to hali sisan Togel jeunesse ani Mopti jeunesse hakaja ani Mali jeunesse bɛ ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ka taa pour que ka se ka faamuyali kɛ sufiya taabolo la ani Mali yɛrɛ ka basigi sira la quoi. Wulada fɛ n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati Mopti tɔgɛlikaw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mawludu yɛrɛ hukumu kɔnɔna na fɛn min ye wasifa fo ka taa se hadara olu bɛɛ lajɛlen. An ka sɛnɛkɛlaw ka tɔnba n'a bɛ fɔ ko comité exécutif de l'agriculture u ye u ka session 7 kɛ an ka premier ministre dakayɔrɔ la kunu alamusa marsi kalo tile 22 san 2017. An ka jamana de ye jamana fɔlɔ ye farafina tile biyanfan fɛ mun bɛ tali kɛ sɛnɛkɛfɛnw na n'o ye balokow ye nin ko in a lafasara an ka minisiri mun ɲɛsinnen don sɛnɛko ma Kasim Denɔ wagati min na mun ye comité exécutif de l'agriculture olu ka sigiko 7 mun nana kɛ ka bɛn alamisa ma marsi kalo tile 22 san 2017 an ka premier ministre Jabala la n'o ye primature ye maa minnu tun bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u nan'u da don an ka sɛnɛko la ka bɔ san 2016 la ka n'a bila san 2017 la u y'a jira k'a fɔ o fana bɔlen kɔfɛ k'a daminɛ san 2017 la ka taa bila san 2018 na fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan walasa sɛnɛkow ka se ka yiriwa cogo min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan a ɲɛma n'o ye an ka premier ministre ye Modibo Keita ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ sɛnɛ nafa ka bon an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ sabula n'i ye sɛnɛ ta k'a lajɛ an ka maa caman de bɛ sɛnɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ premier ministre o fana bɔlen kɔfɛ a y'a jira bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnen la ko an ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ fɛ sɛnɛ ka yiriwa a bɛ sɛnɛkɛlaw kɔkɔrɔma don Modibo Keita a ye wele bila sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko diɲɛ taabolo bɛ ka yɛlɛma diɲɛ fiɲɛ taabolo fana bɛ ka yɛlɛma n'o ye réchauffement climatique ye o fana bɔlen kɔfɛ maa minnu n'o ye sɛnɛkɛlaw ye olu fana ye u ka laɲini caman de ɲini walasa sɛnɛko ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ halisa. An bɛ taa Moritani kaw fɛ
Mauritanikaw ka jamana ɲɛmɔgɔ Mohamed Ould Abdul Aziz a bɛ fɛ ni ka wele yɛrɛ lase a ka jamana kɔnɔdenw ma walasa u ka jamana sariya sen bayɛlɛmali o baaraw bɛ se ka boloda cogoya min na. Manga ɲɔgɔnna ka suma Mauritanie jamana kɔnɔ maa minnu bɛ n'olu tugulen don Abdelaziz nɔfɛ ani fanga sina maaw an bɛ wagati min na u bɛɛ tilalen don mun bɛ tali kɛ u ka jamana sariya bonba yɛlɛmali la. U ka jamana ɲɛmaa Abdelaziz n'o ye Mauritanie jamana ɲɛmaa ye ale y'a ɲini k'a fɔ k'u ka jamana sariya bonba ko yɛlɛma u ka bulonba fitinin n'o ye Assemblée nationale olu jɛra ni a ye nka u ka bulonba n'o ye Sénat ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ma jɛ ni a ye o de y'a kɛ kunun jamana ɲɛmaa a ye wele bila fasodenw ma walasa bɛɛ ka bɔ ka kala ta n'i y'a ta k'a lajɛ jamana ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana sariyaw yɛrɛ de b'a fɔ ten nka kiiritigɛla minnu bɛ kiiri dɔn olu kɔni y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɛ se ka taa o sira kan n'a sɔrɔ a ma fɔ n'a ma tɛmɛ u ka soba fila ninnu ka bolo kan sariya yɛlɛmali mun kan ka boloda n'o bolodara u ka drapeau o de kan ka falen o fana bɔlen kɔfɛ u ka kiiribulon mun bɛ yen ni an ko ma haute cour de justice ka fu siri o ko la fo ka taa se Sénat ko yɛrɛ fana ma ko bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen. An bɛ to hali bi farafina kɔnɔna na Egyptikaw fɛ maa kelen ale bɔnɛna a nin na maa saba olu joginna Egypte faaba kɔnɔ n'o ye Caire ye ka sababu kɛ dantɛmɛ wale tigilamɔgɔw olu ka kɛwale juguya ye. Mugudugu dɔ nana ci u ka sigida mun bɛ ni an ko ma Madi wagati min na ni mugujugu in cira a yira k'a fɔ u ye mugujugu in labɛn k'a kɛ koli dɔ de kɔnɔ k'a kɛ jan ye k'a bila i b'a ye k'a fɔ ka fili ka don so in kɔnɔ a nana bin so kɔlɔsibaa ka bolo kan kabiri o kɛra u ka faba kɔnɔ n'o ye Egypte faba Caire bɛɛ lajɛlen ye a mankan mɛn a kɛra sababu ye ka maa caman jogin baarakɛla ani dutigi muso fo ka taa se a denmuso dɔ ma olu sɛbɛkɔrɔ joginna u taara n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la u bɛ ka k'olu furakɛ nin wagati in na bɛnkanni wale bɛ taa sanga ni wagati ka Egypte lakana tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ o ɲɔgɔnyalen yɛrɛ de don Egypte ɲɛmaaw olu kɔni sɔminnen don banbanci tɔn dɔ la mun dagalen don Sinayi mara la sabula olu de bɛ nin bɛnkanni wale ninnu kɛ ka caya ka taa u ka sɔrɔsiw n'u ka lakana tigilamɔgɔw juguya la n'o y'u ka polisiw ye bɛnkanni wale mun n'a bɛ ka kɛ u ka jɛkulu mun fɛ jɛkulu in kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu farala Daesh kan nka u ma sɛbɛntiya fɔlɔ ko nin ye olu ka waleya kɛlen. N'an bɔra farafina an bɛ taa nansara jamana kɔnɔna na Giyankaw fɛ kabini kunu min ye jamana kɔnɔdenw ye o bɔra u bɛ taamana ni ka nisɔngoya kumaw caman fɔ ani u ka laɲiniw caman kɔnɔna na nka min ye Faransi fanga marabolo ɲɛmɔgɔw ye u ye cili kɛ minisiriw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn u ka koɲɛw ɲɛnabɔli kama. Tamalikɛlaw mankan bɔra a sira kan tamalikɛlaw olu fana nana a laɲini kɛ k'a fɔ foyi kana ɲɛ u ka mara in na bilen n'o bɛ tali kɛ Faransi mara la an ko yɔrɔ ma ko outre-mer o la a bɛ tile caman bɔ foyi tɛ ka ɲɛ ni mara in na n'o ye Guyane ye hali i b'a ye k'a fɔ u ka feerekɛmisɛnninw ani u ka maaw bɛɛ lajɛlen sirannen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a kɛlen don sababu ye ka na ni jɔrɔnakoba di jamanadenw na ani duguladenw na caman kɔni y'a laɲini kɛ k'a fɔ ka minɛnw caman san k'o bila u bolokɔrɔ walasa ka tile caman kɛ hali n'u ma bɔ ni jamana in na n'o ye Faransi u ka mara min bɛ ni an k'a ma ko Guyane an bɛ don min na i n'a fɔ sisan jamanadenw ani ni dugudenw bɔlen don k'u ka nisɔngoya de yira sira caman fɛ politiki ko b'o la sɔrɔ yɛrɛ fana ko b'o la dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ foyi ɲɔɲalen tɛ ni mara in na bilen o de y'a kɛ a dafɛ mara n'o ye Kaya nin ye olu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan wagati min na pankuru jiginkɛnɛba o nana datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu ye couvre-feu sigi sen kan o la walasa ka se ka nin ko bɛɛ lajɛlen wuli ka lafiya da di ye mara maaw ma minisiriw ye maaw dɔ ci ka taga walasa ka taga ka t'u ɲininka gɛlɛya min b'u kan ka se k'o dɔn o kɛra u ka premier ministre ka yamaruya kɔnɔ n'o ye Bernard Cazeneuve ye. N'an bɔra Europe an bɛ taa Amérique jamana kɔnɔna na hali bi Américains u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni ale ye Donald Trump ye a jirala k'a fɔ ani a ka chambre des représentants u ma se ka ɲɔgɔn faamu o ka ko in na hali bi a bɛ fɛ ka wulikajɔ kura sabati walasa a ka ni sariya sen min ni a y'a fɔ a ka campagne waati la n'o o bɛ ɲɛsin banabagatɔw olu ka hakɛ ɲɛnabɔli ma o bali la.
Amérique u ka bulonba fitini mun be yen ni an ka ma chambre des représentants a maaw bɛɛ lajɛlen ye sira datugun u ka jamana ɲɛmaa ɲɛ n'o ye Donald Trump ye kunu u kelen k'u ka sigi boloda u nana kalata ka yira k'a fɔ mun ye u ka jamana ɲɛmaa a bɛ fɛ ka na ni sariya mun ye u ma jɛ ni a ye wa o fana bɔlen kɔfɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi tɔn mun bɛ ni an ka ma démocrate a maa kelen tɛ mun ye kalata a kojugumama yɔrɔ kɛra mun ye Donald Trump yɛrɛ ka parti maaw olu fana ye kalata ka yira k'a fɔ u ma sɔn Donald Trump ta ma Amérique jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ale ka sariya in kɔni a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'a to a nɔ la Donald Trump a bɛ fɛ ka taa ni sariya in ye tuguni ka dɔw bayɛlɛma a la walasa don n'a nataw la ka n'o di chambre des représentants maaw ma n'o y'u ka bulonba fitinin ye n'a sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ sariya in bɛ se ka taa tuguni ko ta tuguni Amérique jamana ɲɛmaa a ye ko bɛɛ kɛ walasa sariya in bɛ se ka taa cogo min na hali sénateur yɛrɛ n'o y'a ka parti sénateur a y'olu bagabaga walasa olu ka kala ta k'a fɔ k'u sɔnna sariya in ma nka o bɛɛ n'a ta bagabagali in ma sira sɔrɔ. N'an bɔra Amérique jamana kɔnɔ an bɛ taa Asie Sinikaw fɛ min ye u ka sanubɔ yɔrɔ 2 ye maa 10 olu bɔnna u ni la nka maa 1 kɔni tununa an bɛ waati min na n'a fɔ bi lahala ma se ka dɔn o la. TV Anwar filɛbagaw nin de kɛra aw garijɛgɛ bi a ka dɔnkibaru kɔnɔna na an bɛ foli ta ka lase Moti ani a région bɛɛ lajɛlen ma a ka filɛliko ɲuman na an b'a fɔ aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na sigida wɛrɛ.